Auni yang ma bi amena gato semul deke ni arabu ko basbusa ma caman ka ɲininkali bi to ka bɛn ma u b'a fɔ ko zarafa semul tobi semul bɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ ye a bɛ se ka kɛ basi ye a bɛ se ka kɛ to ye i n'a fɔ ne delila k'a to video kɛ n'i ma deli k'o video lajɛ o video bɛ yan nɔ wa a ka nɔgɔn a ka di fana a basilama n'ala sɔnna ma an bɛn'o fana si lajɛ nka bita in an bɛna kɛ gato de ye wa a ka teli aw bismillah. Comme aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na nin ye crème de ye crème min don a bɛ se ka mara kɛnɛmana na k'a sɔrɔ frigo tɛ n t'a dɔn n bɛna tɔgɔ fɔ pour que mɔgɔw k'a faamuya cogoya min na nka n'i taara butigi la i b'a fɔ ko crème min bɛ se ka mara k'a sɔrɔ frigo tɛ sabula ale bɛ se ka mara kɛnɛmana na min yɛlɛmatɔ filɛ nin ye ne fɛ ta a bɛ komi i n'a fɔ 170 grammes a kɛli t'a la diyagoya ye nka n'i y'a k'a la i b'a jɔyɔrɔ ye. An bɛ semuli temi verre ɲɛ fila k'a la nka ne ka semuli in gɛrɛnilama don dɔɔni ne ta in tɛ mugu ye dɛ. An bɛ k'a suma 80 ml palani de kɔnɔna na. N bɛ segin k'a fɔ n'a sɔrɔla k'i ka semuli ye poudre de ye n'o ye mugu ye i bɛ se k'a kɛ n'a ye baasi foyi t'a la. An bɛ sukaro temi verre bɔɲango k'a la a tɛ a bɔ kosɛbɛ nka a dafalan bɛna kɛ sucre vanille de ye. A bɛ komi i n'a fɔ an ka sucre vanille ni sukaro faralen ɲɔgɔn kan temi verre ɲɛ kelen bɔɲango. An bɛ ka sumali kɛ ni 80 ml palani de. An bɛ levure chimique cuillère fitinin ɲɛ kelen k'a la fununa min dabɔlen don gato ko ta fanfɛla ma. An bɛ kɔkɔ fitinin dɔrɔn k'a la o b'a ni kɔkɔya dɔɔni. An bɛ beurre yelelen k'a la n'a y'i ja i bɛ se k'a kɛ tulu yɛrɛ ye an bɛ tulu min dun don tɔw la i bɛ se k'a ko ye. Ale temi verre ɲɛ kelen bɔɲango. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka na ji fana temi verre ɲɛ kelen k'a la. An bɛ nɔnɔmugu fana temi verre ɲɛ kelen k'a la komi n y'a fɔ cogoya min na an bɛ k'a bɛɛ suma ni temi verre de ye n'o ye 180 ml palani ye. An ka kɛfɛnw bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn kan an b'a don ɲɔgɔn na sisan fo sukaro ninnu bɛɛ ka yelen i b'a to sukaro ka yelen yɛrɛ de yanni k'a don furu kɔnɔna na. Nin waati la o b'a sɔrɔ an kɛlen don k'an ka furu préchauffer k'a bila 180 degré fana na. Ne ni maanaw ne ka furu ye furu électrique de ye sanfɛla ani dugumana a bɛɛ bɛ se ka mɛnɛ ɲɔgɔn fɛ nka an mana n'a don furu kɔnɔna na an bɛ dugumana de mɛnɛ fɔlɔ miniti 30 bɔɲango an b'a régler k'a bila o la nka an bɛ dugumana dama dɔrɔn de mɛnɛ fɔlɔ miniti 20 bɔɲango o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka na sanfɛla fana mɛnɛ an kɛtɔla ka sanfɛla mɛnɛ an bɛ dugumana faga an bɛ sanfɛla mɛnɛ ka sanfɛla bila 170 degré ninnu na ka sɔrɔ k'a to yen nɔ a sanfɛla ka se ka dorer ka ɲɛ. N'an ye sanfɛla mɛnɛ dɔrɔn an bɛ dɔ bɔ a fanga na n'i y'a to fangabaya la dɔrɔn sanfɛla de b'a fɔ k'a bɛ sisi i bolo. Comme aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a yɛlɛmala mulu kɔnɔna na ka ɲɛ an b'a gosi gosi dɔɔni walasa u ka se ka ɲɔgɔn minɛ o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ k'a don furu kɔnɔna na 180 degré fɔlɔ o kɔfɛ n'an b'a fɛ sanfɛla ka dorer an b'a fanga dɔgɔya walasa sanfɛla ka dorer ka ɲɛ a kana na sisi i n'a fɔ ne ta selen filɛ nin ye yɔrɔ a ma sisi dɛ. An bɛ muru ta sisan ka sɔrɔ ka n'a tigɛ tigɛcogo la tigɛcogo min bɛ bɛn i yɛrɛ sago ma. A tigɛlen ɲuman an fɛ tan cogoya in na an bɛ lait concentré sucré funfun a sanfɛla la i b'o ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. An bɛ lait concentré sucré sɛlɛkumɛlɛku a fantan naani bɛɛ la ne ni maanaw nin y'a selen nka a parilen ka di ne ye kosɛbɛ o de y'a to ne bɛna n ta in pari dɔɔni ɲani a bɛ se ka dun nin waati in na i dan ye dɔrɔn k'a bila a ka suma walima i b'a don frigo kɔnɔna na a ka suma. Nin tigɛ ni fasugu in bɛ yen nɔ ne ɲinɛ n'a tɔgɔ kɔ yɛrɛ de ne ni maanaw ne dun fana t'a tɔgɔ dɔn arabukan na an b'o dada sanfɛla la tan cogoya in na o de b'a pari diyagoya tɛ dɛ komi n y'a fɔ cogoya min na ni lait concentré sucré kɛra la dɔrɔn o kɔrɔ ko k'a sera nka an ka to k'a pari fana o fana ka ɲi nɔ kosɛbɛ hali ni ninnu t'i bolo i bɛ se ka sésame kɛ a sanfɛla la o fana b'a ɲɛ ɲa kosɛbɛ a dunyɔrɔ la wa o b'a to a dundala bɛ ja mɔgɔw da sésame tɛ dɔwɛrɛ ye bɛnɛ kɔ. Comme aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na n ye rose de filifili a sanfɛla la tan dɔ ayi ale kɔni tɛ dun shayi kɔ n'o ye Lipton wulilen ye an ka Lipton wuliko ɲuman filɛ nin ye an fɛ nka an t'an ka Lipton sukaro caya dɛ nin ye gahwa ye n'u k'o ma ko café o ye arabu ka café ye ale n'o ka di kosɛbɛ ne ni maanaw n'i kɔni y'a dilan dɔrɔn i bɛ fɛn dɔ dilan kɛrɛfɛla la
fengalamando alna kera ka an yɛrɛ de ka kangaliba ka di ano ka di kosɛbɛ ina fɔ kuma dɔw la ni bi kangaliba wuli a kɛrɛfɛla la ni video in jara ye aw kana ɲinɛ ka abonner ka partager ka taa aw fɛ maaw kun k'aw ni hɛrɛ bɛn ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ ma kɔnɔ ɲɛ b'a la jama bɛ ka caya YouTube kɔnɔna na ni limanaw aw ni ce ala k'a kɛ baraji ye aw fana ma sabula a bɛ k'aw balimamuso de dɛmɛ a y'a partager waasa maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ ko ne bɛ YouTube kɔnɔna na